Douanga nouvelle kono. Malidon, il y a de l'espoir. Aou djigi kana tige, aou kana décourager. Aba kalamani mwati oubega fin sou beke transition soutien. Ou ka décourager. Transition soutien. Les forces du changement. Ou kou sembo transition soutien là. On est fini tout ka fonyorongo. Mais la stratégie a rien fait mon billahi a te marché. A te marché parce qu'on met la transition demain. On te goûte demain, ko colonel ou donné. On te goûte demain, ko strasou donné. On met la transition demain. Parce que an djibaka au fond de nous-mêmes, on a conviction de obega malikura bara de ke malikura bara be damene ni la. Ite transition de même kamade. Iba demede est-ce qu'il y a fait mon maliki ira sur malika développer malika bonogola. Ore c'est fait bientôt abena shogelgan nali abena nouvelle mais shogelgan nali aga tia ala fait dans les jours à venir très prochainement atena même malion shogelgan nali aben aller annoncer antena bla moyen datifo mai mais très prochainement Shogel il voit très bien il se porte très bien avec la situation politique jamana situation politique jamana situation internationale où Mali konna là-bas kalama Shogel beka besu il est au courant de tout waka Mali bonin diengono a plan a faire a stratégie aba kalama Shogel klala ni bara bela da akaw akilatike. C'est-à-dire, me comment foyer, à toi waraba, dati de la fossa ko waraba kana. Ka jamana ingere ka redresser, anyebe adjigila kana tigere. Ora unyebe crise wa chinelena, ka grevu tukutu yongo. Est-ce qu'il y a vraiment? Ka boloko ne sumango dagelea. Mbolmo shogel klalendo aga plana. Aga plan ba bolo, a klalendo ala, c'est-à-dire, à toi dro, présent à dati fo, présent à décret boka, intérim, est-ce qu'il y a vraiment? Ko ban, malion, aga bois kalama kafo ko jamana bna bla sur les rails jamana bna tagasen kurata jamana bna ta 100 degrés amna virage bo virage mi à 100 à l'air avec un tigi tigi commissaire ni feve là ba be bani 100 parce qu'il a fait ay ni taminge segena fien bola jogale ni taminge segena fien bola ay mali to famu davantage ay bedon ay be famu akanga don aya donc à fo anka ngata sira ni ministre munu fe sira munu meke sababwe ka boni dingela klala programme nari mali programme 10 ans à klala la bolmo a blawakilla c'est-à-dire mali atifri djugo be se ka tentative kere djugo be se ka al kodo la yinile mais mali te fri wallahi shogel klalendo bara banendo jamana kanga marani plani fere feve iba kalama ko plan c'est-à-dire plan nous a klala calcul la jate beboli la aba yesisa dans les jours à venir aba ga nali annoncer mes drone aba meka fo ko problème be résolu la ko problème be bana c'est-à-dire mo do be ga boka fienta me wakati mna esi yavon politicien do be ga boka fienta aba yo bu damne u chama bu damne 100 me wakati mko nala balmo aka na utikitike donc jawyo de don chamao de don est-ce qu'il y a famu obe fega faire sugu beke les forces du changement olu munu meka fanga soutenir ka olu la décourager ka olu la dimi ka olu la fonteni donc on va commencer ka ban transition na donc nous commencer la ka dimi ka ban transition na al ni shogel nana iba ya ka bara na ka politique bina gele abolo an yo stratégie fama on tena dimi transition an ye kele de ke asimi nunu ngana wa on tena ou labla foka dukolo meleke on ye kele de ke ka ibeka kele combien de temps dans la rue pour que yelemani changement ngana o yelemani changement na on y ala cha man sikika olay o ka tien anyana on me son chojo jumena ka on te transition soutenir donc oui plan min d'abord quand yera dama fofo ngongo ka plan échouera ku kana ni kura wara ere ko ni stratégie ka ni famu ko in tobe dron ka shogel est-ce qu'il y a une question de jour de don te fait il va donc arama de ni crédibilité ka kele ibolo quoi on te fait ka donner fort quoi on te fait ka donner fort mais a aklis ga ka jigila te dro aga aklis ga ka jigisi aga donc a fort quoi ko gela be mali kono quoi ka to clé damado c'est-à-dire c'est une affaire de quelques jours mali gela ba be tourner sans aba un front social abena ye ka be apaisera quoi wallahi chokoroba nyuma mimbe na ko mesanga fian bola abe mali donné abe mali don abe politicien don abanga géopolitique don fait munu mai mali ma ba don
wa ani tagasira kuraw de benale ani dynamique kuraw ani plan kuraw ani programme kuraw malien ma delga mi unyela abena o de choquel ga nalila akana décourager akana décourager al une seconde ko imbana ka bangwa découragement ten tuguni un stratégie famu na be fere ka me dimi ka nga boko ga marché asimi kama fuka dugolo melega to ya yela wa atawni on dimina chocho on tena kuma jugu sugu do takama fo transition ma fuka dugolo melega oteke ka on me ko sari ko aba la transition bien fuka dugolo melega to me sari ko imbe famune no jamanga mbe aba kala mo be ka jamana sari ube ka jamana kalade pour que koube shogel nali perturber quoi jamana be ka kalade pour que anali parce que ya uba kalama kabe nali ube fembe kalama ka kene alendo sari ube ka jamana perturber pour que anali ka o sengoroma cheme utise a fue ko tese ko kana ni plan ore Francis jigi karla de eski avon Macron de don Macron ma kalama ka foko shogel benale ni shogel na sa Francis ka ko to abe enterré de aba kalama or la Macron itelia edo développement ou edo développement mindi iba kalama Macron itelia ko edo développement ka tike esi afon parce que oba don ko into bana quoi foka dugukolo melege malini Francis antna c'est-à-dire collaboration fitine mi se ka gene mais ko Francis ka kan partenaire de premier choix nio bané ne se ka ketuni jamana o jamana colonisé antena son tuguni ni eka marai donc vision me shogel nununa o irisuka doctrine irisuka vision socialisme iba o doctrine me shogel la France ba do alebe baramina tseka marché donc o be feka shogel sengoroma chew tese ni ala ni kira sona asiminga confiance baka asimin dalen do ala wa benale wan balmo mena nouvelle dumana flana foye aba kalama ku e koma taxi relancer ambora kaye sisa 6 milliards, gouvernement est 6 milliards de débloqués. Koka koma taxi relancé, koka koma taxi ka blasenga, koma taxi ka bara damne, ou koka juru sara ko koma taxi, ou ka continuer ka tissu produit, tissu nyuma, tissu qualité nyuma, fini nyuma, angana yebo tuwabu ka vesi fait tuguni, angana yebo tuwabu ka fini fait. Sadi bazenga glam malila, bazé apta bazé misa Allemagne bazenga glam malila. Aba kalama ko koma taxi unini énergie kura nini élan kura de benale oui 6 milliards de do koma taxi la aba kalama ko koma taxi est fin c'est usine symbolique baredo koma taxi na akli bala aba kalama ko Modibo Keita a créé en 1968 ni ko kibe ni yoro fo eba fo ga kashi mo matoko 1968 koma taxi créera aba kalama ko Modibo koma taxi créé ni idée jumaya kanga matière première akana bo akaba élément en fenya malien ni yoro partager ni yoro sarin lima fora ki miri ba fo ibe kashi quoi Mali tisega mara ni Modibo ka vision te Mali tisega gérer ni Modibo ka akilna te Modibo kunya atoka boto flengono CMDT kume en fenya Modibo créé oye munu charger les mecs à coton sene ka kori esia fomu ka kori sene Mali. Donc ni kori sene la Mali ni Mali be ka toka boni kori kata Mali te nafa soro kori la parce que Mali be boni kori kata fere koka mogo ma koka mogo be ta o kori yelema ko ke jini ko ke fini warawe ka klakana o fere Mali ma a songo chien tanyo aw ba kalama ko kori kilo à peu près bidru bioro oni kori kilo e bidru bioro ibta bazin do mètre kele sa bazin do mètre kele iba soro oye wafla ou bien wasaba. Imaginez de bioro, basé mètre kele, en temps il sera wafla wasaba la. Modibo Keita ko une visionné, a de anticiper quoi il faut que comme Malika a matière première ou kanga transformer anga usine blami manga matière première transformée. Donc anga matière première à l'état brut akana boga ta koka mais akaba élément Mali yere kono. Donc comment texte nunu nana eskia famu ni o tigade Modibo Keita nunu ya créé. Mais Modibo Keita tale ou ye fere ke ko fuga ngani usine bi ou ye fere ke kuga ngani usine datugu parce que o te fait Malika ka ayere parce que ni usine ni ne kumeke sababu ye abe farafin finu kala anga ladala finu anga vaxu eski ya famu anga na nyebo anga na ta warfu ta ka do koka mogo kun anga finingo mago ka nya kasora anga war mata koka Modibo ko ni prévoir mais ku ye fere de ke ko fuga koma taxi bi
par tous les moyens comment taxi qu'on a liquidé bon andou a fo assimier a tisega marake a tisega Mali mara présenter ni ko kibe Mali développer kibe Mali bonogola ni Mamorbo Keita ka sira ta tiseka ka te y a pas deux chemins ame yogo negene est-ce qu'il y a vamu sari Mali tisega développer ni sira flyate ni Morbo Keita ka vision na ka chemin te comment taxi Morbo Keita a créé donc a créé est-ce qu'il y a non seulement avec un chômage qu'elle est à baraba di Ségou kauma imaginez comment taxi be Ségou est-ce qu'il y a kulukoro usine dobe et ikoma be est-ce qu'il y a nga kumeka usine créer région ko jamana kumna le développer ça dit utara binche kanga chemne jagwala ko fara ga vision bla no socialisme allez ni communisme olu farale nyokonga donc comment taxi au produit de ni ma yira sisa dans les jours à venir Mali économie mena stabiliser yana ngata war mugu ay ni yoro lamere aw nebe san kata war bataka do bazena amta ko bazen kay ni qualité folo ni choix kay ça ni ma bazen do itsega wala alors que bazen coton me bo en fait on me coton produit mais on ta bazen sans kenema on ta allemand ngata bazen ça alors que ni comment taxi bla la condition na ka moins di comment taxi ma ka comment taxi entretenir ngaya ka me bazen soro yere kame jean soro anreye est-ce qu'il y a vamu na jean soro anreye est-ce qu'il y a vamu amanga chemise soro anreye cotona amanga fe anga fem antina nyabo mo fe est-ce qu'il y a vamu no ye fini ko tasira parce que ni be fera ramaden a culture détruit ka ramaden fara a dum fini aka culture abi yere identifier fini mununa de iba latunu o maibolu izunu njo ni ojo ambepta ke vesidonai ni ojo ambepta ke est-ce qu'il y a vamu fin to boto flengono quoi en bepta ke tuabu ka forokia tuabu ka fini est-ce qu'il y a famu ou ka tissu nunu donai alors que comment taxi bese kanim beke donc on la comment taxi relancera comment taxi relance la gouvernement est barake gouvernement me faux mais Ségou ame Ségou autorité morale faux we kele bare ke no egise Ségou autorité morale ani Tata Dramé olu yere de un ninda nin koka pour que comment taxi a kana faire comment taxi ka relancer aka fo est-ce qu'il y a famu comme Mali usine me ka commencer ka bara damne aw ni ala che jamana be se ka développer ni usine te mais ku mu yanga usine bere fere kanga usine fere kanga usine ala ki aw be fanga développer jogo dumena aw be fanga développer jogo dumena yanga usine be fere yanga usine fere donc ore la comment taxi relancer à comme Shogel ga plana Shogel yeni programme follow de blasenga est-ce qu'il y a vraiment parce que aya kuma me c'est autorité morale no existe allez ni Tata Dramé olu ye keleke ka comment taxi mo ga keleke ka comment taxi mo ga idée porter fanga tigila mo yu clodo akoro comment taxi na relancer ko plan kera ka ban plan kelim fleni c'est usine me na kura adi usine mena bara kuraw de ke sari mo fa ka juru bebe sara mais usine mena bara kura de ke on va espérer dans les jours à venir malien anga bazin na ta sanko kan tuguni dans les jours à venir anga ta bazin glanjo yini anga comment taxi era ka commencer aka bazin glan aka vaccin glan aka real nyana mo glan aka tisi nyana mo glan tisi munu yanga fierté tisi munu ni malien mi identifier la versite malien nga finin donta versite nga finin donta anga na versido o to abu ka finin ne orobu sugu nunu olu tanga finin donta anga finin donta anga tisi de damonzo nunu clé finin munu mbe doyi am se ka olu de yelema ko lu moderniser kalal kelaw fe est-ce qu'il y a vraiment olu de anga culture nama identifier anga culture na nga finina anga na yonege malien be tunu anga identité ko abe bampe ou yani dien uli chante identité soro donc otemelengo anga fura gla usine est-ce qu'il y a vraiment anga fura gla usine no UMPP Morbo Keita UMPP fana créé et bolbon mena révélation kawiye Morbo Keita UMPP créé usine malienne de produits pharmaceutiques aw ba kundwa kanga fura kana bokoka parce que ni ka fura be bokoka ou se ka ta fen kolon taka ki ka fura kono ou ta composant ni fen sugu do taka ki ka fura kono est-ce qu'il y a vraiment eba bono e koka kana o fere ga jamana konna la ebe bo min kalama e ga jamana do me commencer o be ka bana aw ma fen do jatemne Morbo Keita nun kle temele ibe bana qualité do re malien bela furudimi est-ce qu'il y a vraiment iba soro furudimi me bela estomac be bela est-ce qu'il y a vraiment il y a furudimi et comment on appelle là estomac
iba e kafo ni bana dama do be nunu de malien sari malien clanché ga bana ni de tuma be iba e palu chronique palu te ba en même temps iba e anga espérance de vie no anga chi malien chi mancha tuguni est-ce qu'il y a fo malien chi mancha wa iba e kafo malien fenela iba anga dengo problème olu bebe ga gelea parce que ka sababu ke tubabu e feno de famu ko ni Mali tora ka tia ni Afrique ni ambuguna kojugu amana bugun kojugu ni alama jange ame développer na ambuguna kojugu ni alama jange nord la mogo be bo Bamako kata nord occupé parce que nord insécurité problème be mune armadou ne mancha yoro la armadou ka ngata nord de la ka nord occupé on tubabu be fura munum blagana adola obu tugu ka fengala pour que angana se ka den chaman soro angana se ka den chaman wolo parce que na den chaman soro ka den chaman wolo iba e kafo anga économie ne bena esia fama anga économie mena prospérer anga économie mena ta sanfé anga économie mena yakubaya on tubabu bo de don est-ce qu'il y a famu o be fenkri kala chaman blakana anga jamana kono e ta soro te fura mi utiliser ou fene o bo blakana anga jamana kono o de la morbo keta o de don ay UMPP crée usine malienne de produits pharmaceutiques pour que anga fura kana bo koka femi meke ka malien frake a fait a se ka contrôler en laboratoire ou fait bana shidon bale kana malien mene wa malien nga fura soro noya la malien nga fura soro ka soro akamana magan est-ce qu'il y a ni tara alin docteur ordonnance ni nga dima iga soro malien me se ka ordonnance besan ka soro ma warbabo abado UMPP kumbo jigare kama o yu tuku ka fere sugu beke tubabu pour que UMPP fene be se ka pi en balma o che yanga jamana chire uyanga jamana ci mais niya bantola de révolution kura mi mena an jigi baka morbo keta usine fenfe daile na fermera a usine kele ame ferega ame keleke uka usine be daile abado révolution odi révolution na anta fo ngama to autorité o mare ame keleke re autorité o ka ansago de ke ube an ne kama maintenant dimina kan semwala c'est comment on est révolution janfa on est révolution trai ambe kele de ke akilina ni vision mi mana usine fenfe kume morbo keta ka tana a usine beka seginga daila amena mo kele de ke ama o sira de do an autorité o koro ni be morbo ka sira kan ambe je ambe ideme ni te morbo ka sira kan ambi conseiller ki samagana iga baraka ni morbo ka vision iga baraka ni morbo ka doctrine est-ce qu'il y a fam donc UMPP fena bena le relancer malion aka fuako yoro ni mogo banala mogo kume hami menga mogo fuake chogo dumena mena nga mogo est-ce que ordonnance mana dia me se ka fura sawa boko ni o fene noa todi o usine fene bena relancer imaginez dans une transition relancer deux usines John me se ka foko bara make usine flare bena relancer John me se ka foko bara make donc malion angana décourager est-ce qu'il y a famu anga continuer à me transition soutenir jugu o mana na stratégie ma ambu amba stratégie amampa kuna no na masafara fle angoro amampa na masafara kuna angana so anga trente anga continue objectif chemin mi mana ka Mali marani muru ka vision chete musote ki bambo akilnaka donc antena bo akilnaka amore foyer wakilna no vision antena son uka ansama ka boga Malion amba fo ka barkada ka segu autorité morale ka fo olu munu ferege ka demeba ke pour que gouvernement se ka à toi comment texte relancé allez ni tata dramé ou bef folé no comment texte relance là que gouvernement est faux a un paradis vraiment il y a de l'espoir ambe kele de ka changement ka continuer mais l'air n'est plus au découragement en ou ka stratégie famo mais abe laban peuple tare la na la sona